Magan Fofana ya filɛ nin a y'a ɲɛ a bɛ jouer la a ye 100 de di ko ka 80 ko k'o don Jakarta kura la k'o di premier ma 10 ko k'o di Salifu ninnu ka plateau la mɔgɔw ma Sira yɛrɛ ye 10 minɛ ka tila ka cɛ ka photo minɛ k'a bɛna video kɛ ka bonyamasegin kɛ cɛ ye fo sisan anw ma video ye ka bonyamasegin kɛ cɛ ye. O tile journée de kɔnɔna la Garalo passera je kɛyɔrɔ in na yen nɔ ni a y'a ka boss in wele ni o ye Magan Fofana i yɛrɛ b'a fo yan nɔ barisabula a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min y'a ka nafolo ta k'a don an ka je la Magan ye 100 d'a ma ko ka 80 kɛ ko ka moto san ko ka fara premier ka moto kan k'a daminɛ o wagati la depuis Magan ka 80 dili ko Magan ye 10 di k'ale yɛrɛ k'o ta ko Magan ye 10 di ko NG cɛdenw k'o ta k'a daminɛ depuis Magan ka moto sanna ni mɔgɔw de tun bɛ live kɔnɔ parce que live tun bɛ ka kɛ ne Sira yɛrɛ de ka compte kɔnɔna la ne ka téléphone na ka tila k'an ka direct la YouTube sanfɛ ne ye saniya mɔgɔw fo moto ko la yɔrɔ yɔrɔ ne ye Magan Fofana ka foli d'a kan ye alisilamɛw de tun bɛ live kɔnɔna la u bɛ se ka bɔ k'a témoin ne ye Magan ka foli kɛ yen nɔ ni ne ko n ko saniya mɔgɔw de ye Jakarta kura di ko k'a di premier ma ne bɛ tila k'a fɔ n k'an balimakɛ Magan Fofana de ye Jakarta filanan di ko k'a di deuxième ma maa t'i yɛrɛ bɛ n'i ko ko maanifin k'i b'i fari bɛɛ tɔgɔ fɔ i b'i yɛrɛ nɛni dɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ tɛ se ka kɛ don kelen kuma ye dɛ maanifin kunu ma to jɔn o jɔn kɔnɔ bi kɛ kun t'o tigi ye koyi wa ka n'i sigi n'o tigi ka sini hadamadenya kɔnɔ koyi an ka hadamadenya kɛ an ni baganw différence kɛra ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn de hakili de don ni hakili ye maa min ka maaya jɛ maa tɛna se k'i yɛrɛ ta o tigilamɔgɔ fɛ tuguni dɛ ne kɔni bɛ min dɔn anw n'an ka hɔrɔn kolonya anw ye jɛw kɛ diɲɛ mɔgɔ ma tigɛ anw na moto kelen kama diɲɛ mɔgɔ tɛna se ka tigɛ anw na Magan anw ye wale ɲuman dɔn koyi kuma ta se ne yɛrɛ ne ni Bozo ani Mo anw de tun bɛ ka kuma falen ɲɔgɔn na ni dɔ sɛgɛnna dɔ bɛ sɛgɛn ni dɔ sɛgɛnna dɔ bɛ kuma ta mɔgɔ o mɔgɔ yɛlɛla n'o ko saniya ye moto di u b'a fɔ ko Magan ye moto di wale ɲuman dɔn dan kun y'o ye dɛ doni min kama anw ye moto di anw ka remise finale anw bɔra de k'a fɔ jama ɲɛna n'an bɛ moto kelen de da mais anw ka moto da di don anw ye moto 6 de da moto 6 de dira moto den 6 anw ka jamanaya tɛ dɛ anw ka kafaleya tɛ dɛ anw ka sɔrɔ tɛ dɛ diɲɛ mɔgɔw de fara